Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ ni nin dana in gosira awɔ i jamana kunnafoni de maana kunnafoni bɔra sanawo a bɔra dugulawo Amadu El Konare k'a dɔn kunnafoni ɲɛnɛ kɛra n ɲini ka politique kuma ye sɔrɔ kuma hadamadenya kuma sige sɛbɛnnikɛlaw u ka magwa don awɔ jamanadenw ka bɔ dibila ni ka faamuyali kɛ ka dɔnni kɛ journaliste Amadu El Konare ne baara in b'o de ko fɔ o don o kuma ni sɛbɛnnikɛlaw y'a dan ye a bamayɛlɛmani anw bolo o ye wajibi ye sige Amadu El Konare i k'a dɔn n'an jigira kaban sɛbɛnkɔrɔ wolomani ani k'u lajɛ min b'a to a fɔ ko ɲuman bɛ kɛ sababa ye o tɛ taa miiri ni taasi kɔ kabako min ye baara in kɔni k'a kɛ k'a dafa maa sabajɛ sɔgɔmada in na Ahmed Jakite ale bɛ so fankelen fɛ fulakɛ e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛw i k'a dɔn kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ wolomani tɛmɛnen kɔfɛ Amadu El Konare ne Ahmed ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo po karamɔgɔ daba tugura ko ni maa kɛlɛkɛ ɲɔgɔn bɛnna donso sɔgɔsɔgɔbaatɔ ma a tɛ se daga nɔ bilen kana siga n bala cogo bɛ di Amadu El Konare ni sɛnɛkɛla y'i miiri samiya fɛ a bi sɛgɛn ni ɲani min kɛ ani maa ti ɲɛ a ka ɲɔgɔn na habada Amadu El Konare n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni in kɛ a to a de ko Siku Ba Siku fulakɛ ko a ko président sénégalikaw ka masakɛ Macky Sall kumana sabula a bɔ kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen n'u k'a ma ko Jeune Afrique i k'a dɔn kunnafoni sɔrɔla olu da min ye CEDEAO ye u k'an ka ɲɔgɔn ye kɛ kalo kura min jɔlen filɛ awɔ o tile 4 o de senfɛ sa i k'a dɔn Mali a tali a n'a bilali i k'a dɔn ɲɛna dɔn Macky Sall kɔni ko a da sɔmina ka kuma min fɔ i b'a sɔrɔ o de ye lakika ye bɛn kelen don ka o de bɛna kɛ a ko di a dalen don a la a danganiyanen don n'a ye gɛlɛya wɛrɛ man ka don CEDEAO ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ sabula ale yɛrɛ b'a dɔn Mali sɛgɛnna a faamaw sɛgɛnna kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn u k'u t'a bila a ko ayiwa bɛnkan kɔni ni hakilina ye min fɔ kalo 16 fo kalo 20 Amadu El Konare k'a dɔn man ka kɛ ko balani ye bilen ayi a ko jateminɛw ni kuma minnu kɛra ani wulikajɔ minnu kɛra faamuyali caman dɛmɛna min kɔni kan ka to CEDEAO kan ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ de dɛmɛ wallahi ka taa fanga in wori sige Macky Sall i k'a dɔn kunnafoni in kɔni sɔrɔla da min na o de ye kunnafoni di sɛbɛn min y'a f'i ye Jeune Afrique i k'a dɔn y'a ɲininka o don sɛbɛnnikɛla ko Mali ni CEDEAO cɛ a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten kalo 5 wallahi aminu k'u sɔrɔ i k'a dɔn taa tɛ kɛ nani tɛ kɛ kaba wulikajɔ ni gɛlɛya bi fara ɲɔgɔn kan don o don a mana tigɛ Dawuda Dala cɛmancɛ fanga kɔni sɛbɛkɔrɔ jija sabula malidenw i k'a dɔn u bɛ se ka bɔda ɲuman ye cogo min a n'u bi toit ɲuman sɔrɔ ani hakilina ɲuman bi sɔrɔ cogo min i k'a dɔn cɛmancɛ fanga kɔni a y'o yelen bɔ o kɛra Macky Sall kɔni y'a jira sa u ka ɲɔgɔn ye min ni u masakɛ dama bɛna taa ɲɔgɔn ye u siga kɔni tɛ min na min ye gɛlɛya in wuli ka bɔ Mali kan i k'a dɔn a n'u bɔlen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ daba tungura ne n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni di sɛbɛn le matin Haji Cisse ka fara M Boli olu fila u ye sɛbɛn kɛ a ko sanction ko min ni da sera mɔ n'i y'a bara ci a ko an ka to sira tɔ guwan a ko min ye k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi jɛrɛ balilen i k'a dɔn o kun kan ka boloda olu bɛɛ lajɛlen bɔra jɔ a kɔrɔ nka jɛrɛ kura bolodalen min bɛna kɛ i k'a dɔn juin kalo tile 4 nata a bɛna kɛ Accra Ganakaw fɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko sama-samalen an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛ Mali ka dɛngɛrɛnɛ balan bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi a ko min ye kɛnɛ kan da la min bɛ fɔ o de ye k'a fɔ Mali jamana faamaw olu bɛ sariya sɔsɔ la u ban bɛ ka don i k'a dɔn awa diɲɛ karana bɛrɛ ale wɛrɛba kɔnɔ nka sɛbɛnnikɛla ko gɛyaba wɛrɛ jumɛn bɛ ko in jukɔrɔ o ye k'a fɔ CEDEAO jamana masakɛ mun yɛrɛ bɛ yen dɔw de bɛ yen olu kunkolo jama dala kɛrɛtɛtɛ hali n'i ko sanction ka wuli ɲinan kɔ san 3 i k'a dɔn olu fɛ ko tɛ nka dɔw bɛ yen i k'a dɔn ka kɛ ni ko a n'a gɛlɛya ye awa bɔlen don ŋaniya ɲuman yɛrɛ la fɔ k'a kɛ sanction b'a la ka dadigili min kɛ olu yɛrɛ ka jamanadenw na i k'a dɔn olu wajibiyalen don ni ka jisumanin kɛ u koliji la sɛbɛnnikɛla ko CEDEAO jamana faamaw na jɔn ni bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ awa Mali ka to ni dɛngɛrɛnɛ kɔnɔ hali bi ni olu sagona ko don wa jɔnw yɛrɛ bɛ yen i k'a dɔn n'olu b'a fɛ a ka wuli teliya la olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ wa u y'a ɲɛdɔn u y'a jira k'a fɔ a bɛ kalo 4 kalo 5 Mali bɛ i k'a dɔn ni tibi t'a b'a la
nga ka keni jamana in yɛrɛ kanu ani jamana faamaw yɛrɛ baara minnu daminɛ o jali ye malidenw ye malidenw go hali n'an kunkolo bi to a da fɛ aw k'a fɔ anw ka faga ma c'est illégitime k'a fɔ c'est jointi o bɛɛ n'a ta o jointi ni o illégitime e k'a dɔn anw fasodenw de ka jamana don wa anw m'olu fɛ bi anw m'olu fɛ sini a ko de baara sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya jɛnselegi naani bolo fɔ k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ka fɔ la yɛrɛ balle min bɛna kɛ k'a dɔn kalo tile 4 nata u y'a sɛmɛntiya ni k'a ɲɛdɔn koyi u y'a jira k'a fɔ min ye danaya kura min dara k'a dɔn togokaw ka masakɛ kan n'o ye fɔrɔ ɲasinbe ko ale yɛrɛ ye sufɛ taama caman kɛ a ko la ani k'a dɔn k'a fɔ tilefɛ taamaw mun bɛ tali kɛ kuma ɲɔgɔnya na ɛlɛ ni karamɔgɔ Daba Tunkara Mali yɛrɛ ka ni ɲagili a bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na a ko i k'a dɔn a ka baara a b'a la ka sen sɔrɔ sabula i k'a dɔn yetaw bɛ ɲini ka kɛ kelen ye sɔli bɛ yɔrɔ jumɛn nɔfɛ kalo 16 kalo 18 kalo 20 a ko nin saba min filɛ nin ye k'a dɔn faga marali ni jamana marali la mani man kan ka bala nin na wa n'a ma ɲa k'a fɔ anw ka jamanadenw y'a bɔ kalo 5 ka taa san 5 ka b'o la i k'a dɔn kan'u yɛrɛ sɔrɔ kalo 24 n'o ye san 2 fo kan'u yɛrɛ sɔrɔ tuguni kalo 20 jɔngo ala a ko i k'a dɔn ni ŋaniya ɲumanya bɛ maa min kɔnɔ i k'a dɔn ko dɔ kɛra min ye i k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi ko tɔ balanen don fɛn jumɛn na o de ye k'a fɔ i k'a dɔn awa Faransi min bɛ yen n'o b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ ale ka namugula sugu ye ale de b'a fɛ i k'a dɔn anw ka Mali jamana Colonel Assimi Goïta Dr Choguel Kokala Maïga Maliki Diaw Mali fara ɲɛmaw olu de ka taama ka taa Faransi ni ka taa samara bɔ Faransi jamana masakɛ ka bulon da la ka sin ka u ŋunuma u sen kan ka t'u bolo fila da u kɔ ko Emmanuel Macron yafa ma o cɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Emmanuel bɛ min nɔfɛ o de ye nin ye o kuma anw ka jamanadenw ko saya o ka bisa i k'a dɔn malo ye min ye Mali bi taa kɛ Mali ye Emmanuel Macron a b'a ka fanga ba pewu k'a fɔ de anw mi wuli k'a deli a kɛ Ala ni kira kama i k'a dɔn k'o faga ko o banna min ye Faransi ladɔn mun bɛ farafinna jamana ɲɛmaa min bɛ n'o ye Niger masakɛ Mohamed Bazoum ale yɛrɛ kɔni tigɛlen don a kan ni ale ye a yi siɲɛ kelen fɔ Faransi ye ale tɛna si i k'a dɔn Niger fanga kunna bi o jatigɛ ni o siran ni o yɛrɛyɛrɛ min bɛ ale la ale kɔni kɛlen don Emmanuel Macron ale ka kumada ye i k'a dɔn min bɛ ale kun kan a b'a fɛ k'o wajibiya bɛɛ lajɛlen kan a ko i k'a dɔn ale ye a kunkolo gɛlɛn dɔ ye min yɛrɛ t'a fɛ Mali ka sanction ka wuli ka sɔrɔ malidenw ma don olu sagona da ani Faransi sagona da fɛ o kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara warikaw ka masakɛ sɛbɛnnikɛla ko kɔni bɛ ɲini ka kɛ Faransi ka ambassadeur de ye farafinna i k'a dɔn Faransikaw b'a fɛ kɛwale mun ka da an baden jamana tɔw kan ale ye farafin anw farafin nka ale bɛ k'i yɛrɛ bila Faransi baara la min yɛrɛ fɛ hali kolowarika dɔw yɛrɛ ɲugunen don ale yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi sɛbɛnnikɛla ko o jateminɛw o kɛlen don nka min ye ka bɔ ninnu tɔw fila kɔfɛ i k'a dɔn jamana masakɛ minnu bɛ yen jɔn ko ala n'olu yɛrɛ ta ye u dɛsɛ bɛ u sɛbɛkɔrɔ dɛsɛ bɛ sabula ni Mali ka ɲakili ma wuli olu yɛrɛ ka kunkolo fanga b'a da fɛ k'a sabu kɛ olu ka jamanadenw ko i k'a dɔn n'u tɛ foro a tɛ jouer o kuma olu ko an yɛrɛ ti jɛn n'a ye bilen a ko jamanaw cɛma min ye i k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall y'o jamana dɔ ye Senegalikaw bilama olu y'a jira k'a fɔ Amarico bɛ Mali kan dɛ nka dadigi b'a la ka kɛ Senegalika den la ka tɛmɛ Mali kan an bɛ don min na i ko bi sabula Senegali ale ka niminɛyɔrɔ sɔrɔ busoli nasiratigɛ la i k'a dɔn minɛ dondaw ni minɛ bɔta port ni kelen de bɛ olu fɛ yen maa si ti taa minɛ ta ye u ka minɛ ti taa yɔrɔ si ni anw ka ba Maliba tɛ o kuma ni ɲagili kɔni kɛra ka Mali datugu o de ye Senegali datugulen ye mɛlɛku ni k'u ka sɔrɔ sigi i k'a dɔn a sen sabara kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o de kama sa Macky Sall min ye k'a dɔn sɔrɔ busoba minnu bɛ yen olu de farala ɲɔgɔn kan ka wele bila a ma ka tasa da jira a la k'a fɔ ko i k'a dɔn maaw a kana aw ta ɲɔgɔn fɛ koyi bɔda wɛrɛ bɛ jamana wɛrɛw bolo i k'a dɔn Kolowari olu ka pɔri Burkina bɛ taa jamana wɛrɛ bɛ taa e ka pɔri ni kelen i k'a dɔn e ka fɛn donda bɛɛ de bɛ bɔ Mali la i ka fɛn bɔta bɛɛ bɛ taa Mali la ni e y'i ta olu fɛ i k'a dɔn ko a na fisaya olu ma ka tɛmɛ i kan o kɛn bɛ sababu ye ni ka jisumani kɛ ale koliji la dabileni ji min bɛ a bɛ ka i k'a dɔn jisumani ko la sɛbɛnnikɛla ko nka tilɛ jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni o dɔ ye Gambie ye olu ka masakɛ Hadama Barrow min ye i k'a dɔn awa Sierra Leonekaw fɛ yen maa min bɛ yen n'o ye Général Julius Maada Bi olu kɔni ka fara George Weah ka Liberia ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dulonnen de don cɛmancɛ la i k'a dɔn a ka wuli a kana wuli olu kɔni k'u makan suma u b'u da di nka min ye Mahamadu Buhari Nigeria ka taa se Ganakaw ka masakɛ ma Nana Addo Akufo-Addo ale yɛrɛ fana ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa ye mun fari faama ko rɔ wa i k'a dɔn a wulili ka di olu yɛrɛ ye ka tɛmɛ i k'a dɔn a wulibaliya kan sɛbɛnnikɛla ko a ma tigɛ da o da la min kɔni ye i k'a dɔn nin kalo tile 4 nata i k'a dɔn a n'a k'a dɔ ye wo nka kibaruya kunfɔlɔ mun bɛ yen o kɔni ye dadigi kɛ mɛ kɛrɛfɛ jamana tɔ ninnu na a dɔ bɛ dɔ la i k'a dɔn
dengɛrɛnin na wuli i k'a dɔn jɔku nata sabula min y'a wuli ka o fana bɛ ɲini ka ba u da sabula n'i ye kuma ba fɔ ni i k'a dɔn jamana faamaw Mali la olu ma kɛ e sago ye olu yɛrɛ fana kamana guwanen an bɛ segin an kɔ cogo di kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu El Konare ne mugudigini n'a kɔnɔɲɛ fɔlɔ kɛra filaninw ye denwolo a laban bi sera an ɲɛ wulibali Amadu El Konare min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon o don sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 299 maa min ye sɛbɛnnin kɛ Amadu El Konare i k'a dɔn Birino Jito Segebeji Birino ko jamanakɛla ko a ko politiki ngana o k'an ka politiki kuma fɔ min ye jamana dunge ye o ni jamana kuma fɔli ka kan sabula n'a ye kɔrɔfɔw bɔ ka bi maa b'i taa f'a ye min ye nin politiki ma ye u k'a ma Hadi Ɲangadu Hadi Ɲangadu kumana sabula u y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka ɲininkali minnu n'a y'a kɔnɔ jɛya min ni min ka fisa jamana in ma ani jamana taabolo ye min ye Hadi Ɲangadu a y'i da don a la ɲininkali fanba kɔni bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali ani CEDEAO ka bɛnni o hakilinaw ma n'o y'i bɔ yen caman jɛ fanga n'o ye transition ye o yɛrɛ k'an ka wulikajɔ min kɛ Hadi Ɲangadu ko kuma fila tɛ koyi min ye caman jɛ fanga ye u k'an ka dɔ fara u ka fanga ka kelen jamanadenw k'an ka bonya u fɛ ka jamanadenw hinɛ minɛ n'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ko in bɛ taa kuncɛ fɛn min na o de ye vote nataw ye vote nataw k'an ka kɛ hakilina ɲuman kɔnɔ namara man ka kɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko tabarikala camanjɛ fanga sigira i k'a dɔn votew kɛra ka ɲɛ maa ma namara kɛ a ko n'i ye danganiyaw ta k'u bolo da ɲɔgɔn ma wulikajɔ ani jateminɛw na a ko Mali bɛ nin wulikajɔ in na a bɛ waati jan bɔ sabula politiki baara tɛ taa hakili jagabɔ kɔ fiyewu a tɛ taa jateminɛ kɔ a ko jateminɛ fɔlɔ min bi kɛ o de ye jamana in yɛrɛ i k'a dɔn a kɛlɛ ani coup d'état bi kɛ waati bɛɛ a ko ni maa min ye jateminɛ kɛ votew surunya o surunya walima votew kɛlen ko k'a ban masakɛ o masakɛ n'o sigira camancɛ fanga na i b'a ye k'a fɔ ani gɛlɛya da kelen de bɛ ɲɔgɔn na Amadu El Konare gɛlɛya in a bɛ munumunu ka taa se fɛn caman kan dɔw n'a fɔ i k'a dɔn a sigira fanga na a kɛcogo ma ɲɛ suɲɛni kɛra dɔw n'a fɔ mago bɔra anw na a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hakilinaba min kɔnɔ o de ye sarakisɛ damadɔ ye o tali a n'o kɛli jamana bolo o ye wajibi ye a ko fɔlɔ loi électorale o don a ko i k'a dɔn nin mankanba min n'a bɛ sen na o fana tɛ taa fo jamana sariyasunba n'o ye constitution ye a ko olu tali a n'olu yɛlɛmani k'a sɛnsɛn min ni min ye degun ye walima min ni min ye kamaru ye i k'a dɔn olu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i sago sɔrɔ a ko bi kɛ sababu ye ka mankanba da o bi kɛ sababu ye jamanadenw i k'a dɔn dusukolo ka kuwa hali min kɔni ye votew ye ani fanga bonya i k'a dɔn u ka siège a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ u b'a fɔ fɛn caman na k'a fɔ ko ɲɛnɛ woloma walima siya woloma o b'an fɛ yen dɔw b'a fɔ i k'a dɔn kɔrɔnfɛnmaw u ka fanga ani u ka faamaw kana caya ka tɛmɛ an kan a ko ye nkalon de ye a ko ni maa min ye jateminɛ kɛ sariya ye min ni min fɔ ni bɛnkan y'o ye cercle o cercle nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni député de ka kan a ko kuma ni a bɔ kɔnɔfɛla n'a cercle cayara n'u a kɛra cercle caman ye i k'a dɔn burudamɛ fara u n'a nɔnaw bɛɛ kan n'u ka cercle caya o de ka ɲi o de ye ko ɲuman ye mɔgɔw man ka siranw ɲɛ mɔgɔw kan ka a miiri k'a fɔ o de ye ko ɲumanba ye sabula u n'a dɔn k'a fɔ min ye camancɛ ye maa tɛ siya woloma kɛ maa t'u bɔ ko la u ka député ka caya hali n'a kɛra député 40 ye Amadu El Konare min ye Hadi Ɲangadu ye a k'o de ka kan sabula i tɛ ka dugu kɛ cercle ye ka laban k'i b'o nin bɔ i k'a dɔn forobafɛnw ani nafa minnu kan ka sɔrɔ i se k'o kɛ a ko n'o kɛra ka ban min ye wulikajɔ ye député yɛrɛ ka taa fo n y'i ɲininka maa 400 fo maa 800 député ka t'o la a ko gɛlɛya bɛ min a ko gɛlɛya jumɛn b'o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nafoloko mɔgɔw b'o min fɔ a ko i k'a dɔn o fana mɛruli a n'o dilanli o fana ka nɔgɔ a tɔ bɛɛ lajɛlen sabula san o san min bɛ kɛ majɛ ye miliyari 500 fo miliyari 800 i b'a ye k'a fɔ o de ye majɛ ye a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye députéw ye nafolo kasabi min bilalen don u ka bolo kan miliyari 18 ni député kɛra maa 400 walima maa 800 a ko miliyari 18 a ye dɔ b'o la ni député kelen o kelen bɛ miliyɔn 4 sɔrɔ mun n'a tɛ jigin k'a bila miliyɔn 1 walima miliyɔn 2 la a ko gɛlɛya bɛ min n'a bɛ kɛ sababu ye jamana ka basigi bɛɛ lajɛlen da ka don ko la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn i k'a dɔn fanga ye n da ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn n bɛ se ka kuma yɔrɔ sɔrɔ
sɔrɔ a ko b'an kisi gɛlɛya caman ma a ko i k'a dɔn an ka votew bi kɛ min ye faama minnu bi sigi haraba kɔnɔnafili bolo kan ani wulikajɔ bolo kan i b'a ye u bɛ wulikajɔ bolo dɛ ka t'u banba fa dɔ fɛ min yɛrɛ de laban bɛ taa kɛ ko koya ye ni ka ko gɛlɛyaw ni bolo a ko n'o y'i bɔ a la min ye hadi ye ɲangadu a ko wulikajɔ ani jateminɛ bolo kan n'i ye Mali boso ka Mali ta k'a lajɛ a ko nin ye jamana barikama de jamana min n'a fiyɛfiyɛ barika ka bon kosɛbɛ a ko jateminɛw ka kɛ a ko min ye sarakisɛ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin vote ma cakɛda min kan ka votew ni fɛnw kɛ a ko n'i ye o wulikajɔw boloda gɛlɛya bɛ yen ka taa se jamana sariyasunba ma n'o ye a cour constitutionnelle ye a ko gɛlɛya bɛ yen ka sababu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ hakilinaw mana fara ɲɔgɔn kan u kan ka minɛn min fa a bɛɛ lajɛlen ma dafa fo ɲɛɲini tɛ ka k'o la k'u bila minɛn kɔnɔ walima minɛn min ni o ye dafana ye walima fɛn ka kɛ k'u dɛmɛ min b'a to baara bɛ dafa a ko misali ni votew kɛra ka ban yanni ɲɔgɔnjɛ walima i k'a dɔn kɛrɛfɛ ɲaani ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ tile 3 tile 4 o jaabiw tɛ se ka se kɔ n'o jaabiw ma se i b'a dɔn ŋanamu ni janfa bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔ sira fɛ i k'a dɔn ɲaami bɛ se ka kɛ vote kɛra don min o don bɛɛ i k'a dɔn jaabi ka se ka dɔn n'o kɛra i b'a dɔn mɔgɔw bɛ sɔmi k'a fɔ a ka ja ɲaami ma kɛ nka n'a ye tile 3 tile 4 kɛ sira la a ko i k'a dɔn o bɛ mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ a ko n'o fana i bɔ a la hadi ɲanga dɔ kumana a ko politiki baara tɛ taa fɛn caman kɔ olu ye politikimɔgɔw ye o ye tiɲɛ ye nka wulikajɔ bolo dalen don maa kura fɛ sabula politiki tɔn caman bɛ yen olu kan ka wulikajɔ ni baara dafa baara minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ olu t'o kɛ a ko CEDEAO a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kalo 12 wo tile 1 wo kalo 18 wo a ko nin bɛɛ lajɛlen ye kelen ka transition kan ka wulikajɔ de kɛ n'i ma ɲɛ ninnu ɲɔgɔn na bamanji kalabanji ni n'u bi kuma f'i ka taa ni dalu jɔnjɔn de ye dalu jɔnjɔn dun ye mun ye nin don in n bɛ nin kɛ nin don in n bɛ nin kɛ nin don in vote bɛ kɛ nin don in i k'a dɔn nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ n'i n'o dalu tar'i bolo a k'i k'a dɔn ni maa ma bɛ kuma na a tigi se k'i sɔsɔ wulikajɔ ani hakilina bolo kan kabako Hadi Ɲangadɔ y'a jira a ko jamana b'i danga min na CEDEAO ka ko a ko a tɛ foyi kɔfɔ o kɔ ko wulikajɔ de ka boloda min ye cɛmancɛ fanga ye u k'an ka jateminɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ malidenw k'u hinɛ minɛ min ka ɲi jamanadenw ma ani min bɛ laban jamanadenw ma k'o kɛ n'a sɔrɔla i k'a dɔn a fɔ fanga ɲini ni ko bɛ sɔrɔsiw de kɔnɔ o kɔni ye ko nɔgɔ ye sɔrɔsiw k'a ɲini kɛ mankan de bɛ ci ko daminɛ sɔrɔsiw n'a ɲini ni mankan sɔrɔsiw man ka nin kɛ n'a kɛra président ye yalima jɔnni bɛ kuma bilen sariya b'a diga u ka sabara bɔ k'o da k'u kan bɔ ni malidenw b'u fɛ u n'a ta a banna Amadu Elu Kwanare min ye Hadi Ɲangadu a ko di ɲininkali bolo kan ani jaabi bolo kan Imam Mamu Diko i k'a dɔn a kumana o ye kuma minnu fɔ kɔsɛn in na a kuman'o fana kan a ko wulikajɔ bolo kan n'i b'a fɛ ka nin ko in bɛɛ lajɛlen faamu waati yɛrɛ koro kama sɛbɛnkura min n'u k'a ma Mali horizon o don i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen don a fana a la kumaba ye nin ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min yira ka bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la n tun sɔnna Hadi ye nka n t'a dɔn ko ni ɲɔgɔnna hakilina ba b'a la bi Dugaramɛ mana don politiki la a b'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn de koyi o tuma an bɛ min kɛ n'an jiginna i bɛ n dugu i kɔ n bɛ taa an ko a félicitation non a ka nin hakilina i bɛ taa interview bamanankan de la a ye min fɔ tubabukan na nin a ka segin a ka bamanankan na o tuma n bila i ko an ka taa n b'i caman a banna i bolo don kalandenya kun y'o ye karamɔgɔ dama tun kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon Dɛma Kɔnde a fana ye sɛbɛn kɛ Dɛma ko i k'a dɔn misiduraw ma ci ɲɔgɔn na min ye badenni ye i b'i kɔtɔrɔma bɔ min ye n'i y'a mɛn i k'a dɔn a conseil supérieur de la magistrature a bɛ i k'a dɔn kiiribulon kolatigɛ jɛkuluba a b'o de ko fɔ Mali magistrat fɔlɔ ye jɔn ye o ye jamanakuntigi ye a tɔ bɛɛ lajɛlen de bɛna o kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko baara bɛɛ lajɛlen ni a sariya kɔmɔkilo bɛɛ n'a kɔmɔcariyaw don a ko min ye kiiri bunakun kan hali n'i y'a dɔn i k'a dɔn a kuma fɔ man di i k'a dɔn k'a sabu kɛ a dogodogo ɲɛ kuma ka ca a ko an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn gɛlɛya bɛ ɲini ka kusi muguba don sɛbɛnnikɛla ko a sabu ye mun ye min ye ni maa min hakili b'a la waati tɛmɛna ha ka ja Sumɛli Bube Mayiga ale kɔni minɛna ni ka taa datugu min yɛrɛ la i k'a dɔn a ni binna k'a to datuguli sen fɛ a kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko kiiritigɛla dɔ y'i sɛbɛkɔrɔ yɛrɛ yira Mali la min ye i k'a dɔn Sheikh Mohamed Sherifu Kɔnɛ ale de tun ye Mali cour suprême ale avocat fɔlɔ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko kabi Bube minɛna nin cɛ in ma sigi a ma da i k'a dɔn sariya sɔsɔ kumaw batakijanw a y'i ka hakilinaw di k'a jira bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ko min ye ni fɔra an ka sariya fɔ Bube
in minɛna minɛ cogo min na ko sariya tɛ ko sariya sɔsɔ caman bɛ a kɔnɔ a y'o kuma gɛlɛnw da ni k'o sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka ti ɲɔgɔnna fanga bonya u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye jɔyɔrɔ min bɛ yen n'a tun b'o la a gɛnna ka bɔ o jɔyɔrɔ la o bɛ n'a ta jɛkulu dɔ b'a bolo jɛkulu min bɛ yen i k'a dɔn n'a bɛ lafasali ni sariya kɔkɔrɔdon ni baaraw kɛ a tora kumaw na hali bi ni a ka bi o sɛbɛnnikɛla ko o Mohamed Sherifu min ye i k'a dɔn kiiri yɛrɛ a kolatigɛ jɛkuluba ko olu kɔni y'a kanu sa tara i k'a dɔn nin kalo tile 30 tɛmɛnen ka sin ka lettre ci a ma k'a yira a la k'a fɔ wa i welelen don conseil discipline na kuluba sɛbɛnnikɛla ko o bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na n'i y'a mɛn conseil wa i k'a dɔn supérieur de la magistrature i k'a dɔn kiiri kolatigɛ jɛkulu bulonba don olu kɔni ka sariyaw kɔnɔ magistrat dɔw bɛ yen i k'a dɔn n'i ye kow kɛ kow ye sariya sɔsɔ ye walima damatɛmɛ wale don i bɛ wele de ka n'i sigi bɔgɔ jɛnnen kan ka n'i sigi magistratw ka bulonba rɔ ni ka i k'a dɔn le comment le pourquoi le explication i k'a ɲɛfɔ wa i k'a dɔn ni i kuma jɔlen ma sɔrɔ i da sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i ni ɲagili minnu ka kan olu bɛ ta ka da i kan sɛbɛnnikɛla ko nka Mohamed Sherifu ta in bɛ tali kɛ mun na ale yɛrɛ n'i k'a dɔn magistratw de bɛ se ka kɛ sababu ye ni k'o ɲɛdɔn nka sɛbɛnnikɛla ko min ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ni kiiri tigilama tɔ olu ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u ye Mohamed Sherifu yɛrɛ ɲininka i k'a dɔn i hakilina ye mun ye nin ko in na ko a k'u ma je sortirai tête haute i k'a dɔn nin ko in n'ale taara kɛnɛ kan ale ye kunkolo kɔrɔ ta ale bɛ wuli k'a dɔn f'a b'a ɲɛja sanfɛ ko tamakiya den kelen tɛ ale la sabula ko ale fɛ min ye ale bɛna jira i k'a dɔn kolokoto jɛ kan kɛnɛ kan min ye sariya ye min ye a bɛna fɔ wa i k'a dɔn ale Mohamed Sherifu ale bada y'a ka diɲɛlatigɛ baara bɛɛ lajɛlen de kɛ i k'a dɔn hadamadenw ka hakɛ ani sariya yɛrɛ fɔli ɲuman na ni ale welela ni ɲɔgɔnna kɛnɛ kan ale dalen b'a la k'a fɔ Mali ye sariya jamana ye wa ale bɛ taa sariya bɔ ni k'a bi tali jamanakuntigi Asimi ɲɛkɔrɔ k'a da magistrat bɛɛ ɲɛkɔrɔ tali olu sariya ɲinina kɔni don a bɛ t'o bɔ nka wɔrɔ karila ɲɔgɔn na sa nin ko nin don ma se e ko an dɔ tɛna taa na tigɛ buguda la siga t'o la sabula article na fɔ nin kɛnɛ kan ye solo karaw bɛ ɲɔgɔn gɛn yɔrɔ dun dɛ considérant loi numéro 246 vu code pénal la constitution et le pénal o tuma na n ka Sulemani den ɲini joona radio wele la u ka se ka dictionnaire dɔ dilan ka d'a ma u bɛ tubabu kan mɛn dɛ n'i ye considérant ni vu l'article la constitution i bɛ se ka ɲagami i tɛ foyi d'o la ni magistrat ko i ma n'a ka di ye a b'a f'i ye tubabu kan na taa ji soli ka na di yan nka a b'a fɔ ni mots ye kabi Ala y'i da i ma deli ka min mɛn hali n'i ye docteur ye sabula u ka jargon b'u dama nka i delila k'a fɔ ko kiiribulon la ko kuma dɔ bɛ yen ko n'o fɔr'i ye k'o ka di ye nka n'a fɔr'i ye yɔrɔ wɛrɛ ko nɛni don ko n'a fɔra ko fulekan tiɲɛ yɛrɛ la n'i bɛ kiiribulon kɔnɔ saratigi k'a f'i ye ko bahe ko fulekan foyi man d'o tɔgɔ k'a ye nka ni maa wɛrɛ ko i ma kɛnɛ ma fulekan o b'i tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Sherifu i k'a dɔn ko ne e ko min ye a ka bi weleli e ko sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ m'a bɔ a jɔ a kɔrɔ wa sabula ko a ye sɛbɛnni kɛ k'a ɲini u fɛ i k'a dɔn ko ale ma wele sariya kɔnɔ sabula ka i wele i k'a dɔn kunasini k'a fɔ ko na i yɛrɛ ɲɛfɔ bi ko i k'a dɔn ko a kan ka kɛ sariya min na k'a ma kɛ o tuma waati ka di ale ma u k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ ale bɛna taa i labɛn ka i kɔngɔ fa i k'a dɔn dalilu hakikaw la k'a juguyaw fa ka forokiya fa min ye a ma ɲininka fɛn o fɛn na a k'o jaabi ɲɔgɔn ɲuman na nka min ye o ko in bɛ cogo di kiiri tigilamaw ni conseil supérieur a maaw yɛrɛ bolo sabula bi a baaraw kɔni bɛ senna kaba min ye magistrat dɔw y'a jira k'a fɔ ko Mohamed Sherifu b'a dɔn cɔ n'i welela nin kɛnɛ in kan i ni avocat kan ka taa walima a man ka taa ko a b'o dɔn k'a laɲini ko k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ k'i dɔ bɛ ka sɔrɔ n'a b'a ɲini i k'a dɔn k'o fana y'a ta dama kuma ye suma ko tuma min na jaabi min m'a bɔ an kɔni ta ye lakale ye an y'o lase ladiriya kɔnɔ Nouvelle Horizon Demba Condé nin y'a ka sɛbɛn ye cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye
karamɔgɔ de b'a tun wara naam bala cogo bɛ di kokura Amadu El Konare ne dɔ bi yaala ni dɔ tinɛ y'a kan bala kɔnɔ siga t'o la Amadu El Konare n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula o don Amadu El Konare Laya Jara nin y'a ka fasiri Laya ko di a ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri nin politique ŋana in nin dankɔrɔba min n'a ye malidenw dusu kuwa min n'a to a kun fɔra Bamanji ni ŋanamuŋanamuma i bi yɛrɛ i sogo b'u kɔnɔ jɔn Papa Mambi Keita Papa Mambi Keita dɔw ko Mandenkaw ka suba dɔw ko Manden kɔnɔ dɔw ko ayiwa i k'a dɔn Mandenkaw ka bolijugu Papa Mambi Keita l'épervier i k'a dɔn l'épervier du Mande a kun ye jamana bila a bi waati bɔ o kɛra sabula koro ani degu kun gura la o de kɛra sababu ye a yɛrɛ ka t'i ɲɛma dogo Faransi jamana na sabula wulikajɔ ni fɛn minnu wulilen kun don i k'a dɔn kun ye kɛwale min kɔni n'o kun min k'a degu kosɛbɛ a ye boli fisaya taama ye o de la Papa Mambi Keita i k'a dɔn a kun dara ayiwa Korowari jamana na fɔlɔ la ye ka sɔrɔ ka t'i yɔrɔ sɔrɔ Faransi l'épervier du Mande o don o n'a ta bɛɛ a kun zɛgira kɔsa in na jamana sumani k'a bɛna ayiwa denbaya lajɛ i k'a dɔn a don jamana kɔnɔ sariyatigiw kɔngɔmalen kun don k'a kɔnɔ u y'a minɛ ten gami o yɔrɔ bɛ ka taa n'a ye Bamakɔ kura kasobonba la sɛbɛnnikɛla ko a ko di maanifi dabali banna mɔɔw kamana guwana nin cɛba in nin min ye jamana to a ja min do a bolen bɛɛ min kɔni ye dangarikɛ Bamanji ani ayiwa ŋanamuŋanamumaw na u ka sɛdenni minɛ ta ka t'o datugu kaso la bɛɛ lajɛlen kamana guwana a ko nka sariyatigiw n'u ka dalu n'u ka dɔngɔ bi ɲɔgɔn na tile fila in na kunnafoni min kɔni dira Papa Mambi Keita a bilalen bɛ ko liberté provisoire a taara a ka denbaya la sɛbɛnnikɛla ko min bɛ nin kɔfɛ sa maa si t'o dɔn mun dun ye Papa Mambi Keita yɛrɛ se nin gɛlɛya in ma a ko anw baarakɛɲɔgɔn min ye Burama ye Burama ayiwa Burama Ture i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla don kunnafonidila don a kun bi sɛbɛnni kɛ fasiri sɛbɛn min kɔnɔ k'o de ma le Sphinx min y'an kɔrɔkɛba ye fasiri Adama Darame ka sɛbɛnfura a ko i k'a dɔn min ye Burama Ture ale de nana tunu suko ni dugusɛjɛ cɛ a bi ni ka san damadɔ bɔ maa si t'a taa cogo dɔn a minɛna cogo min maa si t'a dɔn Burama bi balola wa a salen don wa i k'a dɔn kunba bɛ bɛɛ lajɛlen la nka sɔmi kɔni kɛra k'a fɔ Burama maa dɔw kɔni bɛ yen olu ye bɛnbɛn bɛɛ ta ka Burama sɛgɛrɛ o de bɛnbɛn bɛɛ taara wolo min na n k'i ɲininka a bɔ Burama kɔni duru na sɔmi kɛra k'a fɔ jamanatigi kɔrɔ denkɛ min ye Karimu Keita ye ale de bɛ ko in juba ju la sɛbɛnnikɛla ko a bɔ ko in kɛ furadama ka n'a bila bi la Karimu yɛrɛ a ma to a duma sɔrɔ nin ko in na sabula sa kalo tan ni fila segin bi kɛ a dunama in kama a don y'a sɔrɔ Papa Mambi Keita i k'a dɔn a b'a ka sanga tan ni fila fili la i k'a dɔn a ye kuma dɔw fɔ kuma in kɔni kɔnɔ o de laban kɛra kungo ye wa ningali tun bɛ bɛn sabula Papa Mambi Keita ko a ko Adama Darame ma kɔrɔ i k'a dɔn i ka Burama Ture i k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na i ko bi n b'o kɔni f'i ye k'a jɛ ye a tɛ diɲɛ kɔnɔ sabula i k'a dɔn kunnafoniw wulawalalen a taara dɔn k'a fɔ Burama dɔ kɔni y'a fɔ Papa Mambi Keita ye en tout cas nin n'a ɲɔgɔnna dɔ kɔni bɛ yen Papa Mambi Keita bɔra ko in kalama cogo min k'a fɔ ko a ye Burama ye a su bɛ kɔlɔn dɔ kɔnɔ i k'a dɔn nin kuma minnu dulonnen don ni kala ma se ka tora a kuma kan k'a sɛbɛntiya fɔlɔ a ko wulikajɔw n'o jateminɛ o kungo dama de bɛ yen min kɔni kɛra nɔminɛni ye ka se ɲɛsin Papa Mambi Keita ma a nani dɔw yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ dɔ kun ye ŋaniya kɛ k'a fɔ Papa Mambi Keita ayiwa ale de ye plainte k'a kan nin kuma minnu fɔlen filɛ nin ye maa si den kelen de i bɛ se ka kalaturu kuma min kan min kɔni jɛlen don n'o ye wulibali ye Papa Mambi Keita a kun minɛna ka taa kasobonba la nka fiɲɛbɔ da dira a ma bi a b'a ka kɔlɛ la a ko n'i ye ko tɔ k'u lajɛ min kɔni ye kunnafoni sɛgɛsɛgɛw ani jateminɛw ye i b'a ye k'a fɔ taalen ɲɛfɛ Burama Ture kɔni ka tununi ko a laban bɛna maa caman da don ayiwa kuma na o bɛ kɛ sabula jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ Karimu Keita o yɛrɛ kɔni ye jamana yɛrɛ bila bugabuga ba in kɔni o ka fanga binnen kɔfɛ a ye jamana bila sɛbɛnnikɛla ko o n'a ta bɛɛ min ye jamana sariya bolo maana don a nɔfɛ sabula olu kelen bɛ ka mandat d'arrêt international bila ko fɔ a ka wele a ni ka n'a ɲininka jamana kɔnɔ o pipapi a n'o ta ka segin min bɛ yen Ala ma ni silamɛw kisira maa mana sɔrɔ o kala sira kan sɛbɛnnikɛla ko kala bɛ bari la o bɛ kɛ ninnu ye sɛbɛn ye an ye min dalo k'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ daba tun kɔra l'info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min bɛ yen n'o ye Modibo Kɔnɛ Modibo Vani a ye sɛbɛn kɛ Modibo ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn awa n'i ma ɲa jama bɛɛ lajɛlen sɔfɔ kɔ i ka bɛɛ ta tɛrɛmɛ k'a da nka n'i y'i bolokɔni si maa kelen na o kelen na kɛ i ko o ye sɔntigi ye a ko i k'a dɔn gɛlɛya de bin bɛ minisiri Ibrahima Ikasa Mayiga n'i y'a mɛn ministre de la refondation min ye i k'a dɔn jamana sariyasun lakɔyali e k'i
k'i ɲɛsin o ma ɛlɛ ni waasa an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko tile filanin na hakilinaba dɔ taara i k'a dɔn jamana yɛrɛ lafiyali fɛɛrɛ bolo dɔ la jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ min kɔkɔrɔ don ni ka tɛgɛrɛ fɔ min na n'i y'a mɛn tubabukan na fonctionnaire fictif o de ye k'a fɔ e daba tunkara i cogoya bɛ jamana ka foroba cogoya sarali sɛbɛn ko i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ jolen ye kalo sa o sa i la sara bina hali ni fɔra ko tɔrɔmɔɲɔ farala i k'a dɔn jamana foroba cogoya sara kan i k'a dɔn dɔ bɛ fara e kan o tuma nka min ye n'a fɔra ne ko daba min bɛ yen ni bi sara ta kalo o kalo a ye na n k'o daba ye dɛ daba t'i ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jate de y'a jira k'a fɔ maa caman de bɛ Mali foroba cɛw la cogoya bɛ yen nka i k'a dɔn u yɛrɛ kun tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko min ye i k'a dɔn fanga caman tɛmɛna olu y'u da maga nin kuma in na nka maa si de ma sɔrɔ k'a ko yuguba k'a sabu kɛ a ko na kɛ n'a gese da bɛ jukɔrɔ walima bɛnkala ɲinina sen dalen don bɛnkala kan nka min ye donnatɛmɛ fanga in kɔnɔna la olu yɛrɛ de y'a ye sa i k'a dɔn ni nin ko in ma lajɛ sɔrɔba de b'a la ka kumaniya anw ka jamana ma sabula min ye san o san miliyari caman o de bɛ kumaniya an ka jamana ma k'a sabu kɛ maa dɔw de dasilen don i k'a dɔn ni nafolomuguw kan kalo sa o sa olu yɛrɛ kelen ka sara kɔfɛ i k'a dɔn olu bɛ nafolo min cɛ ka bila u jufa la n'o ye walisayaw ye i k'a dɔn tɔgɔ kuntaw donnen i k'a dɔn forobaca la u bɛ nimero matricule diw ma ninnu n'a damanda i k'a dɔn o de jateminɛ kɛra ɔ kama sa min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka danganaya kɔnɔ u ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min bɛ yen ni a sigira Kuluba k'a jira k'a fɔ an ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ bolo dɔ de ka sigi min bɛna kɛ sababu ye Mali forobaca baara kɛbaa fɛn o fɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ jɔnni bɛ balo la jɔnni b'a la ka sara sarafu b'a la ka bɔ jɔnni tɔgɔ la walasa o ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ de kan min ye minisiri Ibrahimu Ikasa Mayiga lakɔlikaramɔgɔw ka fɔ la e ko ale da ma taa fala kɔnɔ b'i tigɛ ye wa sabula i k'a dɔn ale de taara i jɔ jama ɲɛfɛ k'a fɔ ko Mali lakɔlikaramɔgɔw cɛ la ko maa 400 bɔɲanko bɛ yen sarafu de bi bɔ i k'a dɔn kalo o kalo ni ka di olu ma wa ko saa kɔnɔ o de ye sefa wari miliyari 1 k'o de bɛ kumaniya lakɔlikaramɔgɔw gun kan i k'a dɔn o dama la a ko nin kuma in sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in ma maa tɔɔrɔ maa min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'i b'a kɔrɔ faamu cogo la nka minnu bɛ yen n'olu y'a faamu cogo wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu bɛ yen n'o ye lakɔlikaramɔgɔw ye olu y'a jira k'a fɔ olu fɔlɔfɔlɔ de ye kɛlɛ wuli ka laɲini kɛ min ye i k'a dɔn wari dɔw ka bɔ ko bɛ ka don lakɔlikaramɔgɔw la k'a sɔrɔ a tɛ ka se olu ma k'a kɛ e da kɔni jɛlen don e da ma fɛn dun i k'a dɔn k'olu tɛ jɛn n'a ye o kama u ye laɲini kɛ i k'a dɔn ni maa o maa bɛ yen k'o bɛ ka sara ta lakɔlikaramɔgɔw cogoya la a tigiw ka ko dɔn jamana k'u ɲaki nka min ye i k'a dɔn wa nin kɛnɛ in kan minisiri Ikasa ale ye kasi ka taa i k'a dɔn lakɔlikaramɔgɔw dama ta k'olu fɔ i b'a fɔ olu dama de ye i k'a dɔn forobaca bolofara ye minnu tilennen tɛ minnu jɛyalen tɛ a ko a y'u tɔɔrɔ bi a y'u tɔɔrɔ sini olu tun bɛ fɛn min nɔfɛ i k'a dɔn n'a ma ɲa i k'a dɔn Ibrahimu Ikasa Mayiga a bɛ cogoya fɔ kɛ a k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn forobaca nin gun na dɔgɔtɔrɔw fɛ mɛtiriw fɛ i k'a dɔn kunnafonidilaw fɛ ninnu hakɛ fɛn o fɛn fɛ nin hakɛ de b'a la nka fɛn min sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na o jaabi ma bɔ i k'a dɔn e tɛna se ka bɛɛ ta fɔ e bɛ tigɛ ma ɲɛna ko lakɔlikaramɔgɔw dama k'olu de bɛ ka nin kɛ yanni ko ka ɲɛdɔn k'a sen k'a bɛɛ ban i k'a dɔn lakɔlikaramɔgɔw de bɛna kɛ maa nɔgɔlenw ye i b'a fɔ ko ni olu de ye dama ye kokolonkɛla ye sɛbɛnnikɛla ko o de ye lakɔlikaramɔgɔw tɔɔrɔ o tuma u ko u bɛ min ɲini minisiri Ikasa fɛ u kana dimi fɛn fila a ko i k'a dɔn awa maa tɔ minnu bɛ yen n'o ye jamana ka forobaca kɛbaa tɔw ye i k'a dɔn fonctionnaire fictif min bɛ olu cɛ la u k'a bɛɛ gafe bɔ ni k'a larawe bɛɛ k'a ye ni a bɛ kɛlɛ cogo min na a ka kɛlɛ o tuma ni u tɛ se k'o kɛ fo ale ka taa ɲɛdon kɛ lakɔlikaramɔgɔw dama la wa olu b'a ɲini a fɛ a k'a ka ministre dulɔkibani bɔ k'o da a kana yafa ɲini lakɔlikaramɔgɔw et présentement des excuses à l'endroit les enseignants Mali lakɔlikaramɔgɔw a gɛlɛyara ayi lakɔlikaramɔgɔw de Ikasa kalan o tuma a welelen don a karamɔgɔw fɛ a ka nin ko tɔ ladilan k'a fɔ daba kunnafoni dilaw fonctionnaire minnu bɛ yen nin hakɛ de bɛ yen wari fu bɛ ka bɔ olu la magistratw nin hakɛw de bɛ yen dɔgɔtɔrɔw nin hakɛw de bɛ yen n'a ma se k'o kɛ fɔ nin fonctionnaire baden ka taa i sonni sigi lakɔlikaramɔgɔw dama kan o tuma k'a kana yafa deli o de ye gɛlɛya ye wa o de ye gɛlɛya ye o tuma minisiri ka sɛbɛn nin b'a tɔ teliya o awɔ fonctionnaire fɛn o fɛn bɛ yen kunda bɛ yen min ganamu walima tɔgɔ caman bɛ ka sɔrɔ a ɲɛdɔnnen dɛ a b'a bɛɛ fɔ sa n'o tɛ nin maso ma o mɛtiriw fana vraiment ayi non mais kana fɛ mais min f'i ye mɛtiri ko la kana fɛn bɛɛ ka kɛ Mali la kana to mɛtiriw ka bila i juguya la dɛ wa
a fɔ mɛtiriw ye ko n'i ye muso ɲuman ye u bolo u bɛnkɛ den don ko de ko ten wa n y'a fɔ an sɔnna k'u ye nɛgɛw kɛrɛfɛ César an ka premier min karamɔgɔ de b'a tunkara maa taa sugu la ko i k'a dɔn i sinamuso taara min m'a kun n'a t'i kun i laban i k'a dɔn fali na ye sange kɔ bil hak bala cogo bɛ di bi yanni n bolo don i ma dɔnkilidala ka kuma mɛn wa ko muso kelen furu tɛ mɔnɛ bɔ maa na i k'a dafa 4 na sariya y'o de ko fɔ jɔn bɛ nɛgɛ la a bɛ jate joli b'a bolo a bɛ tɛ e ko a tɛ ɲini ka saga bɔ sa de o don wa fila i tɛ muso hakɛ fɔ dabila an denni na caman jɔn k'a fɔ ten dogolen bɛ caman bolo ko ayi o man kan ka dogo anw ka cɛkɔrɔba y'a fɔ an ye min ye ba saliya ye Sala Dawusegu a ko di a ko an ma n'i ma ɲɛ muso caman furuli kɔ i k'u furu joona ka tugu ɲɔgɔn kɔ cɛ o cɛ ye san dan kɛ ni muso kelen ma dɔ fara a kan don o don n'i k'i bɛ dɔ furu ni Ala ma far'i kan a furu bɛ sa walima a bɛ kɛ balawuba ye cɛkɔrɔba o kuma f'an ye wa kuma in dun ye lɛgɛsɛ jolibakɛ don o tuma tabalen gosilen n'i b'a fɛ ka muso caman furu n'i ye dɔ ta sisan san 1 san 2 i bɛ dɔ wɛrɛ ta kelen san 1 san 2 kana sɔn a bada san 5 ka dafa n'i m'a dafa a faamuya san 4 bi san 10 bi dafa yɔrɔ o b'a sɔrɔ a dafara 4 na wa denw bɛɛ a bɛ kɛ n'a fɔ den dɔw bɛ yen filaninw don a banna o de ka ɲi u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye u tile bɛ don ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn dɔn u tile bɛ don ɲɔgɔn na i ka muso kelen furu san 10 don dɔ la i ka n'i ta k'i jɔ k'i bɛ dɔ furu baliku i ye marifa t'i yɛrɛ la a tɛ ɲɛnabɔ dɛ o tuma a kɛlɛ ni Ala ma jan a furu bɛ sa o bɛ kɛ o tuma caman ye dabulu sama nka na kɛ caman ma bilasirali min kɛ o de bɛ kɛ o n ye tiɲɛ de f'i ye dɛ sabula a ma jan k'u ka go muso ye joli b'e bolo ne y'a fila i ta in dafa 4 na 4 dafa a banna Amadu Konare n bolo bɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Amadu Konare i k'a dɔn jamana in min ye janto yɛrɛ la o de ka fusa nganamu ani karatu ma cayara Amadu Konare k'a dɔn cakɛda min n'a wakilu donnen bɛ i k'a dɔn kɛrɛfɛ mɛriw ani minfɛnjugu ni dunfɛnjugu kɛlɛli la ka taa se fo a wɔfɔra minnu bɛ maa bɔ hakili kan n'o ye dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw ye Amadu Konare a fɛrɛbaw u ta ni kamana guan sabula office central de stupéfiant o don Amadu Konare k'a dɔn a ye tɛgɛ da nin musokɔrɔba in kan san 50 ani san musokɔrɔba ni dɔrɔgu Amadu Konare k'a dɔn nin kɔni ye dɔrɔgu masa de i dɔrɔ kɛrɛbosigi ɲama min ye kanabisi o sachet 85 ani 5 min ye ngi ɲininka ayiwa kanabisi min ye kanabisi wɛrɛ ye Amadu Konare k'a dɔn o paquet 90 ani dɔrɔgu misɛnnin wɛrɛ caman de kabako Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko office central de stupéfiant o don a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri sabula a sɔmina ni muso in fɛ kunbara k'a dɔdɔlema a bɛ waati jan bɔ wa y'u tɛgɛ da kan gami wa a kɛra n ɲininka Kayi de koyi muso in kun bɛ Kayi minisiriso min n'a kan ka lakana sabati Amadu Konare olu ka bolofara don a ko Kayikaw fɛ yen ni muso in kɔni ayiwa a bɛ Kayi kaso min ye kana tigɛlama u kunbara k'a dɔdɔlɛ jan bɔ chef d'escadron Ismaïla Touré i k'a dɔn u y'o de wele k'o ɲininka kuma in a tiɲɛ n'a nkalon la a ko wulibali don ntɛnɛndon mɛ kalo tile 30 tɛmɛnen i k'a dɔn musokɔrɔba in kɔni dɔrɔgu feerela den don dɔrɔgu feerela jolen wa a bɛ baara in na bila ko tɛ Amadu Konare k'a dɔn u ye kunnafoni sɔrɔ min kɛ u ye musokɔrɔba in dɔdɔlema k'a dɔdɔlema fo ka t'u tɛgɛ da a katingami ani dɔrɔgu yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na sabula o de ɲɔgɔn na tɛ Amadu Konare cannabis min ye juin min ye ayiwa minda in dɛ Amadu Konare k'a dɔn taara sɔrɔ minan fan b'a bolo tetew i k'a dɔn kuma min ayiwa n'u y'a minɛ san 55 i k'a dɔn sɔsɔli t'a la sabula a fili bolo nin ye min ye ayiwa feere a ka feerekɛla ka ca ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca Amadu Konare k'a dɔn kuma minnu ye muso in minɛ sa i k'a dɔn a jɛnya tɔ minnu bɛ yen i k'a dɔn u nana sɛgɛsɛgɛli boloda u b'a k'olu salo ayiwa Kayi ɲɛfɛ dɔrɔgu ye tiɲɛni min kɛ an ka jamana in kɔnɔ a fanga ka bon kosɛbɛ kabako a ko san laban in na Amadu Konare i b'a ye k'a fɔ dɔrɔgu feerela a kɛra kosɛbɛ a ko ninnu ka dɔrɔgu yɛrɛ a fanba dɛ u b'a ta de ni ka juyo sɛgɛrɛ ani kati mara
o ti tɛmɛ abi fa o banna abi mi o ti tɛmɛ bilen ngo abi mi dɛrɛ Amadou Konare a ko wuli ka jɔ bolo kan drogue kɔni gɛn bɛ tiɲɛni dama min ye jango drogue juguba min bɛ u k'a ma cocaïne o y'a sɔrɔ o fana b'a kun min ye tramadol o b'a kun ka taa se i ka don drogue a biriki u taara sɔrɔ o fana maralen b'a bolo den 270 i k'a dɔn kilo 270 ani 77 Amadou Konare k'a dɔn a drogue wɛrɛ fana bɛ yen o ko min ma ko crack Amadou Konare k'a dɔn o fana ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen minɛni kɔni bolo ka u taara sɔrɔ nin damada de bɛ yen sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ senna sa ka tɔw ɲini o ka kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ n ɲininka nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tungura min ye kunnafoni sɛbɛn le nouveau réveil i k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲɛmaaya so nin y'u ka sɛbɛn Hadama Kulubali ale y'a tɛgɛnɔ bila Hadama ko i k'a dɔn i ye kibaruya dɔ di yan Tabitali Pulaku u ka funɛnkɛ n'u ka ɲɛma ko a y'i dasi n'i k'a dɔn balo mun kun kan ka di yatimɛw ma e ko i k'a dɔn ko in tɔ a ma bara ci sa wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i ye Hamadu ni Diko min fɔ a don ni fulaka durusira kosɛbɛ ni mi fɔ cogo di de fulaka nɔ ko i gwɛnna ka bɔ association na o bɛ fɔ cogo di fulaka min tɛ basa ko an t'a bɛɛ bilen yoni a diyara do dɛ sɛbɛnnikɛla ko Amadu ni Diko min ye k'a dɔn nin fila jɛkuluba in min ye Tabitali Pulaku u ka funɛnkɛninw ka ɲɛma n'o ye Amadu ni Diko ko a kɔni ye i kɔfilɛ k'i kɛrɛfilɛ ka numan lajɛ ka kini lajɛ i k'a dɔn balo minnu ni dɛmɛ fɛn o fɛn dira ko k'a di k'a dɔn dɛsɛbaatɔw ma k'a kelen y'i cɛ n'a ye wa ka taa di butigitigi dɔ ma k'a bɛɛ lajɛlen feere k'a miliyɔn dasa jufa kɔnɔ ka taa n'a yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko kuma min fɔra o de ye nin ye min ye k'a dɔn karido kalo tile 15 tɛmɛnen Amadu Diko Tabitali Pulaku maa ɲɛmaw sa olu ko e ma anw kuma siwlu nin fila jɛkuluba in an dalen don jama dalen don an na Mali kɔnɔ anw ka cɛsiri an bɛ dɛmɛ ni jɛɲɔgɔnya de kɛ nka e kelen k'i durusi ni nin ye a ko i ye kabila bɛɛ kuma siwlu i ye filaw kuma siwlu nka kuma siwlu Diko ok Hamadu Diko ne ma mi fa mi ja ti ayo flake ni ya yɛrɛ ye a ɲɛ innocent i y'a dɔn k'a bɛ sɔn tiɲɛni ma flake pasa don wa olu de ka tiɲɛni n'u ka ba ale do kɛ ale do ka pasali naam sɛbɛnnikɛla ko u sini ka ɲɔgɔn ye kɛ o yɔrɔnin bɛɛ ka sin k'a bolo bɔ i k'a dɔn Tabitali Pulaku denmisɛnninw ka ɲɛmaaya na k'a gulo ko a ye nin wale min kɛ ko a tɛ maa hɔrɔnya a tɛ maa ladiriya sɛbɛnnikɛla ka fɔ la u ye bataki dɔ de bɔ bataki min na nin sega min kɛlen filɛ ni nin kɛwale in taara k'a da Hamadu ni Diko la i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye k'a bolo bɔ baara la a ye wale min kɛ i y'o dɔn de min ye i k'a dɔn balo min dira ko k'a di dɛsɛbaatɔw ma jango filaw ni dɔgɔnɔw ni maa minnu bɔra u jabala la ni olu kɔni bɛ si la nɛnɛ na u bɛ si kɔngɔ la u bɛ si soso la i k'a dɔn a y'olu ka fɛn minnu détourné ma i y'o dɔn wa i k'a dɔn malo tɔni 34 sukaro tɔni 6 i k'a dɔn tulu litiri 600 i k'a dɔn ka taa se min ye tigɛdigɛni min bɛ di i k'a dɔn o tɔni 6 i k'a dɔn a kelen de y'i salo ni nin bɛɛ ye i k'a dɔn ka t'o feere butigitigiw ma i k'a dɔn k'a nafolo kɛ a jufa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma ninnu fɔra waati min na i k'a dɔn filaw ka jɛkulu ko sa an k'a ɲɛɲini o kama sa u ye Amadu Diko u y'a yɛrɛ wele ka se ka n'a sigi jɔyɔrɔ kangaraw ka se k'a ɲininka le comment le pourquoi ko a k'a ɲɛfɔ ni fila kɔni k'i ma gonga o ye wulibali a ye gonga fɔ yani a ka gonga fɔ maa minnu bɛ yen n'olu sɔmin'a fɛ karamɔgɔ daba tungura n'i y'a mɛn dalilu kɛnɛkan da a l'appui o sini ka i k'a dɔn a photo bɔ k'a da ka a ja a video k'a bɔ k'a da ayi balo min dira a bɛɛ ka sukaro tɔni don mobili lo ka taa wa nin de video man ninnu a bɛɛ filmé u ka puissance ye dɛ cɛ wo cɛ mi cogo dɔn video man a b'i sama yɔrɔ jan fɛ dɔrɔn k'i yɛrɛ kɛ ten a b'o kɛ dɛ n'o tɛ a caméra dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo a bɛ f'o de ma ko 4000 mm a se k'an to yan k'i sama daba ka carré kɔnɔ o ta ye ɲɛ ko la n'i ma dɔɔnin di bi i b'i kunkolo ye o jɛliden ka communion
ngo kumanja o joro tena ko chama ma fo ku bita segu ku dale do lotelu la mo ko o tanyi awo ko u ya jawbo halaka kuma kan u yeni bela jerele bo kasingo da tabali kan kangaraw e ka do fora yoro mina ko amadun digo ko ay gonga fo sebeni kala ko ma ere ma ya la ble ko ayre jona ko bela jerele la o ko ka keni ayeni ke wale chejugu minke u ya kanusa ka bolo bo barala o jekulu wora be no ye flaw ka fune ngani jekulu olu fana ngoni karatu ma ete shi anga jekulu kuna olu fana nya gwe ikado ni ngoyin ko akasege halibi ninga nyedo o nye ikado ko sharia ere ni jatemina boloka ako de bi nyi ninga nyedo aye dangarli munge ninga maw yere ka bolo daw ko awa mamunu yere be no lu yetonyo bato ye olu kanga ni mbolo munzoro o masoro ani bela jerele de ka nyenyini o binye ikado amadun digo ayre ko ni fleni ye ikado buguna tegela ako kera ni chwa ina tabtali plaku o ma demsenu nga nyema uya gwe o ne nga doshedu ne jere do kana ne no fe ka fly ka funengenu nga nyema flyer flat ne ka so a Johnny flat be ka so o ye ke flyer ama fo ini mama fe abekera kilewa ne bi se ka ke tabtali plaku demsenu nga nyema bi ama muso dépose mes dossiers muso flyer Lune est peul. Lune est Johnny. Keleke. L'une de tes femmes est peul. Monsieur Kage Flau ka jekulu nyemaye. Monsieur Kage Mianga ka jekulu nyemaye. Flau ka ngefa. Todi. Ugangi fa diwa. Non, mais c'est pas possible. Ibna ni vo Flau mo ka klaka foke ka fu. Isikai. Uramone vrai. Yemi mo nouveau réveil kono. Amone ko na rembi boni sebe minuka malende panda. Odo ndola. Amone ko na rekado fura. Ani ndola baraji eminye ode ganye. Ganye te ka bana fo bi kadu. Chelu. Amone ko na rekado chelu no solo la balondana baraji dafara. Minye shagine dema minye jamana supporteru ye uko mima unizam odo ikado luka nyema danga shagine demba faso kanu ani jamana kanu li balonda kadinye o debe shagine demba blani na note mendugo kafe c'est un milliardaire kana ni vode ngunde ba ndem don opma balo kanu de kama ni betre li bidaka ibi dien febe fama akata ukipe aka milliard la non jamana kadinye c'est milliardaire usine kama babulo ni jamana kanu bila shegine dama est propriétaire d'usine même da sage kafié duwi ndogo di Paul Kagambe be bo dugu Uranda il a une usine au Rwanda subhanallah nya doko ju heli Uranda do akonga na fati warja wamba fo pian il est milliardaire c'est multiple milliardaire mais il a mon bonjour au déclin kabla mali kanunina shegine demba ako mali équipe nationale entraîneur kurasoro ikado abi wele dake ango deme anga sanayele ikado anga tuwa ko dondoni sabula balonda e awakile ngote mi nye dona dujeje barado ikado entraîneur kura mi na to de ko Eric Segushel odo Logo Malia de doa Malia dunga abna fa bangina kolowari oui Eric Segushel akako na fa minye ananga ni joueur nu bi nyuando bi tiria tlunge oke bi nyan fam oui d'accord awo wa on do doubler de na akanga de a joueur Mali fait bon il a fait semble ka abukan dollar dashi Mali kofela noya Eric Segushel ako shegine dama ko ako Cameroun nu janjo temene ngofa o majja mi nye Tunisie ano enyu anzoro coupe du monde élimination o fana majja ako ni mbele jele ka mo andogola entraîneur kura mi nani vleni ale dale douala ka fo ni misonga nobo ni ala sabla wati kera ale ra kungo kati todun ati jimi ikado Mali balo nagola ako haklina mingumba la kunyeni nye ikado balo mi nye entraîneur kura yo ka yelema ako nga mingoni nye awa dusukashi odeye awa balonda minga nga ke ningalo klinani awar chara doni kemenani sete malide malide de hunedu o abi wele dake minye fédération ani ministère des sports ba nga ne nyumandigo ika do bie so ngobi ndoga tuko mi wasa tere kafa akuno fana ibwala u ka supporter gele do be ika do fatura bi do dunge o kunye supporter ngana badi amodel konare ko mi ma ko yoro njai o de fatura ay wadwa hunde men obi do dunge
kɛ wa i k'a dɔn maa o maa n'i ye kuma in da k'a banba walima i k'a dɔn hamina na sɛgɛnɛ dama k'u bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye o tuma u bɛ wele da kɛ maliden bɛɛ ye i k'a dɔn découragement n'est pas malien ayi an ka wuli ka jɔ boloda an ka samatasegaw k'u kɔkɔrɔma don wallahi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la sanga 50 o bɛ nɛgɛ 12 kan radio wele kumaso kɔnɔ Kati olu b'a la k'i lamɛn radio jumɛn radio wele FM cɛ 89.4 a ka ni radio so une nouvelle station d'information d'éducation et de sensibilisation émettant de Kati mais j'espère que cette fois-ci ça c'est pour toi-même c'est toi le premier au bɛ na f'i ye a kɔni a bɛ ka dabaga kunnafoni sangalaba mais i b'a kɛ an m'an jɔ a Macha FM na ni ta ye awɔ ni Seydou do ni Seydou ka radio Seydou ya Achidi de o tɛ ne ta in dabi o Achidi an bɛ Bawule FM ta ka bamanankan kibaruya ta dabaga kunnafoni kɔni ayiwa baasi Amadu Konare waati na Bawule ti o de y'a fa de ye awɔ Macha FM ye jala radio o y'an karamɔgɔ ye Amadu Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan gɔngɔlaw alors an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan i k'a dɔn an bɛ degede waati kɔni korona ka ban burapele n'a jɛɲɛw farikɔnɔjɛ olu bɛn'u sɔnni daw kan sisan ni surafana t'o dunna su in na sagi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 o bɛ kɛ ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i kɛnɛ ka sanfɛfuraw bi bɔ k'olu lakali Ahmed Jakite Amadu El Konare Daba Tunkara wa salam